Marsikalo tile 26 o ye don ye don min ni o kɛrɛnkɛrɛnna an ka jamana fɛ k'o kɛ ko kɛlɛ bin don. Ayiwa o don la ɲɛnamayara an ka jamana ɲɛmaa fɛ ni o ye colonel Asimi Goyita ye. Ayiwa monument min bɛ an ka jamana kɔnɔ yan nɔ a taara yafuya b'a la fleur bila yen nɔ. Projet FIRD o ye fɛn min ye ministère de l'entrepreneuriat national de l'emploi et de la formation professionnelle. Ayiwa o ye olu ka projet ye. Ayiwa fɛn min ye a dabɔkun tɛ dɔwɛrɛ ye an ka togodala denmisɛn minnu bɛ yen nɔ olu bɛ se ka kisi cogo min na damadala taga mɔ ani kana duguba kɔnɔ baara mɔ. Ayiwa o fɛn min ye yakunya b'a la FIRD o lancement kɛra Sikasokaw fɛ yen dɔgɔkun tɛmɛnen. Sénégal jamana ɲɛmaa kalafili kɛra fɛn min yafuya b'a la Basiru Diomaye Faye ayiwa ale de kɛra yafuya b'a la sebaa ye kɛmɛ sara la 54 o de votera a ye Sénégal kɔnɔna na. Bi ye juma ye marsikalo tile 29 san 2024 o kuma b'a fɔ ye ko kurakakaw bisimila aw ka don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na kuma bɔra cogo min na k'a fɔ ye bakurubaw la fɛn min ye yafuya b'a la nin kalo in tile 26 n'o o sera 26 mars ayiwa o de ye don min n'a kɛrɛnkɛrɛnna an ka jamana fɛ k'o kɛ ko kɛlɛ bin don n'i y'a ta ka lajɛ san 1991 ayiwa fanga dafiri min kɛra n'o o ye Musa Tarawele ka fanga ye fo ka kɛ sababu ye ka na ni démocratie fanga ye an ka jamana kɔnɔna na yan nɔ ayiwa ko gangan barika bonyana kosɛbɛ fɛn min ye ni caman bɔra jamanaden dɔw de jɛra ayiwa ka jɛ u ni kɔ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa jamana in bɛ se ka bi sɔrɔ ayiwa o kɛra tasibila ko ye ayiwa jamana bɛɛ lajɛlen mɔ ni san o san n'ale kɔni waati sera ayiwa tasibila bɛ kɛ ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye maa minnu ayiwa ni ala kɔni ye olu ni to a la o de hukumu kɔnɔna na an ka jamana yɛrɛ ye fɛn min ye monument ye ayiwa ko o jɔ ayiwa fɛn min ye pɔnkɔrɔ n'i ye o jigin dɔrɔn k'i kun da dugu kɔnɔna kan ayiwa i bɛ monument ye monument yɛrɛ yɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ muso dɔ kɔni sigilen bɛ k'i bolo fila kɔrɔta a den kunna o b'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɛra a don la maa caman kɔni ni tora a la fo ka taa daminɛ i yafuya b'a la an ka golomafili tabaw fo ka taa se lɔgɔlidenw ma fo ka taa se i yafuya b'a la hali jamana kɔnɔna na maa minnu bɛ jisuma feerew kɛ maa minnu yɛrɛ bɛ yen k'u tɛ kulun kunna u tɛ kulun ju la olu bɛɛ lajɛlen y'u ta sɔrɔ a la a kɛra waati min gɛlɛyara kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔ n'a a don ninnu sera ka ban an ka jamana bɛɛ lajɛlen bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin i yafuya b'a la maa minnu ni tora a don kelen mɔ fɛn min ye ɲinanda ye an ka jamana ɲɛmaa n'o o ye colonel Asimi Goyita ye ayiwa ale ni a ka gouvernement mɔgɔw kɔni wulila fɛn min yafuya b'a la 26 mars don ayiwa ni ka taa fleur kɔni k'o da yɔrɔ in na ka tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin yafuya b'a la furew ma fure minnu ayiwa n'o olu ni tora a la o kuma an b'a fɔ waati ni waati bɛɛ lajɛlen la an kana ɲinɛ olu kɔ a dabɔkun de y'o ko ye ka to ka dugawu fana kɛ ka ɲɛsin u ma comme an bɔra k'a fɔ an na cogo min na bakurubaw la ministre min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o o ye ministère de l'entrepreneuriat national de l'emploi et de la formation professionnelle ye ayiwa olu ni FIDA m'u ka bolodiɲɔgɔnma kɔnɔna na u ka projet min bɛ yen n'u b'a fɔ o ma ko FIRD ale ta ko filanan ayiwa korobokarili kɛra fɛn min ye Sikaso dugu kɔnɔna na yen nɔ ayiwa a kɛra yakunya b'a la fɛn min ye yakunya b'a la maa caman tun bɛ a kɛnɛ kan na fɛn min ye ka denfaya kɔni ta bɛ k'a di an ka jamana ɲɛmaa ma n'o o ye colonel Asimi Goyita ye nka maa min taara yafuya b'a la ko in kɛnɛ korobokarili kɛ o de ye fɛn min ye colonel Ablaye Mayiga ye n'ale ye ministre d'État ye ministre de l'administration territoriale don ministre do fana ministre min ayiwa ni bonyaba b'a a kan fɛn min ye yafuya b'a la ale kɔni de taara kɛnɛ ka taa a korobokarili kɛ a kɛnɛ kan na an ka kunnafoni ɲininaw tun bɛ yen nɔ u y'an sama min na an ka jɛ ko la ɲɔgɔn fɛ kɛra koba ye Sikaso n'a lamini bolo fɛn min ye juma don marsikalo tile 22 projet FIRD ale ta ko filanan korobokarili baaraw kɛra projet FIRD ye ministère de l'entrepreneuriat national de l'emploi et de la formation professionnelle ale ni yafuya b'a la FIDA olu ka bolodiɲɔgɔnma kɔnɔna na o de nana ni nin miiriya ye ka se ka fɛn min ye sifinnakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la cogoda la sifinnaka minnu bɛ yen ayiwa n'u olu kɔni bɛ bɔ ni kana faaba kɔnɔ baara ɲini na walima ka taa damandaw la olu bɛ se ka dabila cogo min nɔ ka se ka baara ɲini ka d'u ma k'u kalan baara la u bɛ se ka to u sigiyɔrɔw la cogo min nɔ fɛn min ye ka baara kɛ ayiwa ka sɔrɔ a ma kɛ degun ye ka sɔrɔ a ma kɛ tɔɔrɔ ye u yɛrɛw ma o de nana ni hakilina ye nin ye a tako filanan ye kɛnɛ in denfaya talen don k'a di an ka jamana ɲɛmaa ma n'o o ye colonel Asimi Goyita ye nka a kɛnɛ kolobokarila maa min fɛ sa o de ye
colonel Ablaye Maïga ye n'ale ye ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation ye porte-parole du gouvernement ministre d'État baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛna sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ fɛn min ye ministre fila ye n'o o ye ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation porte-parole du gouvernement colonel Ablaye Maïga ministre d'État ani ministre de l'entrepreneuriat national de l'emploi et de la formation professionnelle ayiwa u taara Sikaso jamanatigila la n'o o ye Tarawelela ye ka taa i y'a faamuya b'a la foli komi a kan ka kɛ cogo min nɔ hɛrɛ sɔrɔ a bɛ anw de ma n'a yɛrɛ ma hɛrɛ sɔrɔ o bɔnɛ b'anw de kan donc on préfère que ka bolo don Mali in kɔrɔ a ka kɔrɔta vraiment a ka kɔrɔta yɛrɛ de koyi parce que c'est le seul héritage que nous avons aujourd'hui donc aw kana yira yɛrɛ o la anw bɛ se fɛn kelen min na o ye ka bɔ kɔnɔ fɔlɔ-fɔlɔ tun ye marakakala ye an dun t'o wagati la bilen donc sisan kɔni an bɛ dugawu kɔni kɛ mɔgɔ nana o mɔgɔ mana an bɛ dugawu tous les lundis an ti sigi yan nɔ ka wuli n'anw ma dugawu jamana ye ala bɛ se ka kisi cogo min na jamana ye ala k'a lakanda yama jamana ɲɛmɔgɔw ala ka hakiliman d'u ma ka se ka jamana in ta vraiment an ka se ka taa ɲɛsuma min n'anw b'a ɲɛɲini na dɛ an ka se k'o masɔrɔ cogo min na il y a beaucoup de batailles qui ont été gagnées mais la guerre continue quand même. Il y a faut pas oublier, il faut pas baisser les bras. Donc on fera bien au jour là. On fera bien au baisser les bras. o bisimilali kɔfɛ ayiwa wulila k'u kunda i y'a faamuya b'a la fɛn min ye baara in yɛrɛ bɛɛ ka kɛ yɔrɔ min na kɛnɛ kana na a kɛra bonya ye fɛn min ye maa caman ye kuma ta i y'a faamuya b'a la bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko projet min ni o de ye PRD ye ayiwa ko a nali ka a fusayara kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sikaso n'a lamini bɛɛ lajɛlen la ha ka diya Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen la maa min tun bɛ musow tɔgɔ la ayiwa ale ye kɔrɔfɔw ta a y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni ye fɛn min na a nana olu musolakaw de kama ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu denw an bɛ kɛnɛ min kan bi nin ye kɛnɛ wasolen de ye anw ye n'i y'a ye an bɛ Sikaso bi ko n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na bɛɛ b'a dɔn Sikaso ye sɛnɛ dugu de ye sɛnɛ min bɛ kɛ Sikaso a tɛ kɛ Mali région bɛɛ la minnu ye kuma ta u y'a fɔ kuma kɔnɔna na ni projet in ani hɛrɛ sera ma bi k'a da kan an nana Sikaso surɔ sanji nana sɔgɔmada in na sanji yɛrɛ bɛ ɲini k'an bali baara in donc an b'o foli di Sikasokaw ma ni projet nana anw denbaw mɔgɔ minnu ye kuma ta bien vrai que projet denmisɛnnin projet de don mais musow sen b'a la n'aw den fɔ a y'u bɔ fɔ Mali dugu bɛɛ lajɛlen togodala denmisɛnninw ka jɛkulu minnu bɛ yen nɔ olu faralen ɲɔgɔn kan o ɲɛma ayiwa ale tun bɛ kɛnɛ kana na a y'a ka nisɔndiyaw yira a y'a yira k'a fɔ ko jamana siniɲɛsigi ye olu denmisɛnninw ye ayiwa a ye kuma caman fɔ jeunes projet in an b'a fɔ a ma ko FIERD depuis FIER 1 na u ni jeunes jɛra ka baara kɛ pour que ka se ka jaabi minnu filɛ nin ye bi n'an nana FIER filanan kɛnɛ kɔnɔna na jeunes ka cɛsiri n'u ka fɛngɛ de y'o s'u ma ka FIER dɛmɛ ka kuntagalafɛnw waleya o de y'a kɛ an filɛ kɛnɛ min kan bi an sera o kɛnɛ kan ni o ye FIERD ka lancement kɛnɛ ye donc FIERD fana n'a a daminɛtɔ an ni FIER sigira ka kuma ka jeunes ɲininka u hakilila la u b'a fɛ baara ka kɛ cogo min na u jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye nin projet in waleyali la donc o kɛra de jeunes de bɛ kɛ terrain kan ka se ka projet dɛmɛ a bɛ se ka jeunes fana k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min ka se ka baarakɛdaw dɔw sigi sen kan an sigiyɔrɔw la an ka togodaw la minnu bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ siraw ni nafolo sɔrɔ siraw dayɛlɛ jeunes ye Mali localité bɛɛ la. Ministre de l'entrepreneuriat national de l'emploi et de formation professionnelle n'ale ye madame Bayogo Aminata Traoré ye ayiwa ale ye kɔrɔfɔw ta a ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na fɛn min na ni nin hakilila in ye a y'i da don o la k'o walawala kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye jamana ɲɛmaa ye n'o ye colonel Asimi Goyita ye ayiwa a ka miirina ye fɛn min ye jɔrɔna min bɛ a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin sifinnakaw ma. N'i y'a ye ni projet in sera ka kɛ a sera ka kɛ parce que an ka président ni Asimi Goyita ye ani gouvernement mɔgɔ bɛɛ ani premier ministre yɛrɛ yamaruya kɔnɔ a sera ka kɛ parce que olu y'a ye bi k'a fɔ ko dugu tɛ se ka jɔ ni la jeunesse tɛ a tɛ se ka jɔ ni baara ma di jeunes ma a tɛ se ka jɔ ni denmisɛnninw ma fɛn dɔ kɛ u yɛrɛ ye donc
président yɛrɛ y'a fɔ ko n'i y'a ye ale bɛna réussir a ka mission na c'est que denmisɛnninw bɛɛ fana réussira n'ale ma se k'a ka mission in fana ta c'est que denmisɛnninw fana bɛɛ échouera o mission na donc nin projet importance ka bon anw ma kosɛbɛ kosɛbɛ parce que a bɛna baara kɛ minnu bɛ sɛnɛ baara kɛ a bɛna baara kɛ ani chiffres minnu bɛ sɛnɛ baara kɛ a bɛna projet in bɛna bénéficier olu de la kosɛbɛ kosɛbɛ donc projet in an bɛ fɛ ka denmisɛnnin 40,000 ka baara di denmisɛnnin 60,000 ma mais a bɛna 40,000 de créer donc projet min don a ka bon kosɛbɛ miliyari 54 projet in ye o montant de yasa ka sɛgɛn ban anw ka jamana kɔnɔ tungafɛ taa jugu ban jamana kɔnɔ fɛn min ye dama feerelen mɔgɔw kan o bɛ se ka dabila cogo min nɔ projet fiyɛriden nani ni hakilina ɲɛ yasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka yaakunya b'a la I dahirimɛ sɔrɔ ka sɔrɔ I ma don sira jugu fɛ ala kana da nin kelen mu hali bi an bɛ to Sikaso kɔnɔna na fɛn min y'a faamuya b'a la ministre de l'entrepreneuriat national de l'emploi et de la formation professionnelle la n'o o ye madame Bayo Aminata Traoré ye ayiwa ale kɔni y'a faamuya b'a la a don kelen la a wulila fɛn min ye centre min bɛ Sikaso kɔnɔna na n'o olu ka baara bɛnnen don bololabaara kalanni mɔ ka mɔgɔw kalan y'a faamuya b'a la u bɛ se ka baaraw dɔn cogo min nɔ ani ka y'a faamuya b'a la a bɛ se ka nafa ɲɛ u yɛrɛw ye cogo min nɔ a wulila ka t'i ɲɛda o centre kɔnɔna kan ayiwa fɛn min ye a n'a ka maaw bɛɛ lajɛlen u ye y'a faamuya b'a la soma sama sɔrɔ an ka kunnafoni ɲininaw tun bɛ yen nɔ u y'an sama min na an ka jako la ye ka kɛɲɛ ni ministère de l'entrepreneuriat national de l'emploi et de formation professionnelle olu ka projet min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko FIERD ni a korobokarili kɛra Sikaso o hukumu kɔnɔna na ministre min bɛ yen ni ale ye ministre de l'entrepreneuriat national de l'emploi et de formation professionnelle ye n'o o ye madame Bayo Aminata Traoré ye ayiwa ale taara I y'a faamuya b'a la a yɛrɛ ka cakɛda minnu bɛ Sikaso kɔnɔna na ayiwa ni ka t'i ɲɛda o yɔrɔw kan ka I y'a faamuya b'a la ka a baarakɛla minnu bɛ yen ayiwa u ka sigi ka fɔ kɛ ayiwa ni ka I y'a faamuya b'a la ɲɔgɔn faamuyali kɛ o hukumu de kɔnɔna na fɛn min ye u ka centreba min bɛ yen n'o o bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la baaradege kama Sikaso kɔnɔna na fɛn min ye ministre a n'a ka délégation ayiwa u wulila ayiwa ni ka t'u ɲɛda centre in kan kabini centre in jɔra waati min na fo ka n'a bila bi la ayiwa u ye baara minnu kɛ u y'u da don olu la ayiwa ni ka o ɲɛfɔ ministre ye ani fɛnɛ fɛn min ye baarakɛminɛn minnu bɛ u bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la bayɛlɛmali minɛn minnu bɛ u bolo n'u bɛ baara k'o la san kalo 12 u ye nin bɛɛ lajɛlen yira ministre n'a ka maaw la o taama kɔnɔna na fɛn min ye maa hakili caanin maa min faamuyalen don ayiwa ale tun bɛ jama ɲɛfɛ ni ka ɲɛfɔli kɛ ministre ye nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ayiwa u taara sigi ka baro kɛ ministre y'a yira ka kɔrɔfɔ la k'a fɔ ko I y'a faamuya b'a la ko foyi tɛ maa mun na fɔ ni baara tɛ ayiwa ko olu ka gouvernement n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la gouvernement min bɛ transition kunna nin waati in na k'u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye I y'a faamuya b'a la jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la baarako ta fanfɛla la bɛɛ lajɛlen bɛ se ka baara kɛ cogo min na ayiwa k'i yɛrɛ ta k'i yɛrɛ balo ayiwa nin ka tila ka I ka denbaya bɛɛ lajɛlen balo ko baaradege yɔrɔ ninnu dilan k'u tɛ dɔwɛrɛ ye koyi a dabɔkun ye ka jamanadenw dege baara la maa minnu bɛ yen ayiwa u bɛ se ka dege baara la cogo min na u bɛ se ka kisi cogo min na fɛn min ye tungafɛ taa cɛjugu minnu bɛ yen n'an bɛ taa olu la ayiwa olu bɛ se ka dabila cogo min na an bɛ se ka jɛ cogo min na ka fara ɲɔgɔn kan k'an ka jamana labaara sabula jamana min bɛ an bolo foyi ma kɛ a la fɔlɔ ayiwa n'an sɔnna jamana in bɛ baara wa jamana bɛ dilan centre yɛrɛ directeur ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ayiwa ni k'a di ministre mɔ ka ministre fo ka waleɲuman dɔn ni k'a bisimila ka ɲɛ a jira k'a fɔ ko Sikaso kɔni ko ka tila ka yira bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye koyi fɛn min ye jamanadenw bɛ se ka baara ɲɛdɔn cogo min nɔ ka baara kalan ka se ka balo u yɛrɛ ye sabula ala ma bɛɛ lajɛlen da gouvernement baara kama an minnu bɛ yen ayiwa n'u bɛ se ka kɛ n yɛrɛ ye k'u yɛrɛ labalo ayiwa olu ka sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye u bɛ se k'olu kalan baara la cogo min na olu bɛ se ka baara dun cogo min na k'u yɛrɛ ta don n'a nataw la ministre ye kuma fɛn fɛn fɔ ayiwa k'u y'a bɛɛ lajɛlen minɛ wa u bɛna a bɛɛ lajɛlen ta baaro an bɛ dugawu kɛ ala k'an ka jamana yiriwa Sinapepu ale ye y'a faamuya b'a la lafasalitɔn min ayiwa ni a sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka banque minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen b'u yɛrɛ ye a kɔnɔna na ayiwa olu kɔni ye kunnafonidilaw wele y'a faamuya b'a la dɔgɔkun kɔnɔna na fɛn min ye bourse de travail ale kɔnɔna na yen nɔ ni ka taa sigikafɔ kɛ sigikafɔ in bolila mun kan o de ye u ka maa minnu bɛ yen ayiwa ni bin kɛra olu kan ayiwa ka dɔw gɛn ka bɔ baara la dɔw yɛrɛ ta ye y'a faamuya b'a la u ka hakɛ dɔw bɛ yen nɔ ayiwa n'u bolo tɛ ka da olu kan ayiwa u bɛ se ka taa cogo min na olu ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na o de nana ni hakilina ye ka jira k'a fɔ ko ayiwa k'u kɔni bɛna baarabila kɛ baarabila min kɔnɔna na ayiwa u tɛna don fo ka taa kɛ ayiwa k'u ka ɲɛnabɔ waati min na ayiwa nin ye fɛn min ayiwa n'a a kɛra kunun ko bourse de travail ale kɔnɔna na an ka kunnafoni ɲinaw tun bɛ a kɛnɛ kan na u y'an sama min na an ka jɛ ko la ɲɔgɔn fɛ wele in ye lajɛrɛ
labalalen de n'a bɛ fɔ assemblée générale extraordinaire an ye an ka baarakɛlaw bɛɛ wele ka na sabula dekun caman b'an kan a bɛ wagati jan bɔ bon o dekun dɔ ye an baarakɛɲɔgɔn caman bɛ yen minnu gɛnnen don bi ka b'u ka baara la u ma gɛn foyi kama ko parce que u wulila k'u ka hakɛ ɲini n'a fɔ jamana sariya b'a fɔ cogoya min na donc u y'o wulikajɔ minnu kɛ u ka hakɛw nɔfɛ u ka ɲɛmɔgɔw y'u gɛn ka b'u ka baara la a dɔ fana ye mun ye an ka bɛnkan caman bɛ yen ani an ka baarada ɲɛmɔgɔw kun ye an bolonɔ bila sɛbɛn caman na a sɛbɛn dɔ ye juillet kalo tɛmɛnen san 2023 an kun ye baarabila dɔ boloda o baarabila in ma kɛ tuguni sabula ani gouvernement ministre dɔw sigira an y'an bolonɔ bila sɛbɛn na o sɛbɛn ninnu kɔnɔ ko caman ma lawaleya bon an kɔni ye ko bɛɛ kɛ pour que a ka se ka ɲɛnabɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni baarabila ye an ɲɛ b'a la foyi tɛ ka ɲɛnabɔ taa tɛ bɔ sisi tɛ bɔ mɔgɔ tɛ ka sɔrɔ jamana kɔnɔ mun bɛ se ka don an jigi kɔrɔ n'a b'o niveau la an dun ye lafasatɔn jɛkulu de ye ni ko sera o niveau la jamana sariya b'an yamaruya an ka baarabila kɛ pour que an ka laɲiniw ka se ka ta ba la o de ye bi wele kun ye ka na k'a ɲɛfɔ an ka tɔndenw ye gɛlɛya minnu bɛ yen k'u bɔ a kalama an ye wulikajɔ minnu kɛ k'u bɔ a kalama ka tila k'u ka yamaruya ɲini yali an bɛ se ka baarabila sɛbɛn bila wa an y'o ɲininkali kɛ baarakɛlaw ko problème foyi t'a la sini bɛɛ an ka baarabila sɛbɛn déposé donc an bɛna o baaraw de daminɛ. an ka ministre bɛ ɲɔgɔn ye min kɛ dɔgɔkun kɔnɔna na fɛn min ye i y'a faamuya b'a la nin dɔgɔkun furancɛ in na an ka premier ministre ayiwa ale kɔni ye kɔrɔfɔw ta a ye fɛn dɔw yira a y'a yira k'a fɔ ko ayiwa sariya sen kura dɔw taara ayiwa sariya sen minnu ayiwa ni olu bɛna i y'a faamuya b'a la jira bɛɛ lajɛlen la don n'a nataw la yaasa ka faamuyali sɔrɔ a la an ka jɛ ka nin sɔrɔli lajɛ. Conseil des ministres baara olu timela arabado n'o bɛnna maskalo tile 27 ma san 2024 jamana ɲɛmaa n'o tɛgɛ colonel Asimi Goita la k'i bɛ ka fɔ ale ka ɲɛmɔgɔ ye okumu kɔnɔna la i bɛ ka fɔ baara ninnu timela kuluba mun tɛgɛ arabado la maskalo tile 27 san 2024 lajɛ mun okumu kɔnɔna la conseil des ministres la o hakilina dɔ ta a bɛ fɔ ma ko projet de texte olu dɔ ta la ko adopter ka bɔ yen ka nomination dɔ kɛ fo ka taa se wa kunnafoni dɔw ma a kɛnɛ kan. Ngamore no mbetele ke chapitre de communication na kuna fulu mono ndila ni conseil de ministre baro kuma konna la wa nga jwana premier ministre no tele ke chef de gouvernement la ay kuna fulu ke kan ci conseil de ministre ma kibe ka fo mbetele ke degré la na kuma architecture institutionnel kan ko koni o blala kabina of mako ka abrogation koni ke ala be ka fo mu niata ka laje wa ben ani kala mu kuma kun fulani o blala blala aljika o fe no ni abe tele ko o kuma konna la kajira ka fɔ sariya sen minnu filɛ nin bɛɛ ka fɔ sababu tala ka bila a bɛna tɛlɛkɛ jumɛn kɔnɔna la a fɔ ma ko wa texte minnu kɔni bɛ tala ka bila n'i y'a ta k'a lajɛ mun bɛ kuma kɛnɛ la wa nafolo ale ni sɔrɔ minnu kan ka di maaw ma n'a fɔ ma ko membre organe du cadre institutionnel la k'i bɛ ka fɔ olu maaw k'i bɛ ka fɔ kɔni a bɛ tali kɛ o ka wa hakilinaw kan ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ wa lakanali bunakun fana ka secrétaire permanent cadre de gestion crise au centre qui bɛ ka fɔ hakilina fana ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ degré de nomination mun fana ta la ka ɲɛsin ninnu ka baara hukumu kɔnɔna ma yɛlɛmali minnu fana bɛ ka don a la qui bɛ ka fɔ a bɛ tali kɛ o bɛɛ lajɛlen kan mun n'i y'a ta k'a lajɛ kabi waati mun na accord d'Alger in kɔni bilala kabi n'i y'a ta k'a lajɛ wa jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka laɲini kɔnɔna la o hakili kelen kɔnɔna la fana ko nin fana wa hakilina fana bɛ a kɔnɔna la k'olu bɛɛ lajɛlen fana olu bɛ bila kabi n'a fɔ ma ko abrogation. an ka ɲininkɛlaw ma dan dɔrɔn jamana in dɔrɔn kɔnɔ kibaruyaw ma an taara minnu jamana kɔkan na fɛn min sɔrɔla an ka jɛ k'o la ɲɔgɔn fɛ. an bɛ bi kɔkan kibaruyaw daminɛ ni Senegali jamana ye fɛn min ye Senegali jamana kalafili o kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen la a jirala k'a fɔ fɛn min ye Basiru Jumayi Faye ayiwa ale de kɛra jamana ɲɛmaa ye kɛmɛ sarala 54 o de ye yafuya bala kalafili kɛ Basiru Jumayi Faye ani min kun bɛ ɲɔgɔn na ayiwa o kɔni bɔra ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a di a ma k'a ye k'a fɔ ko ayiwa kalafiliw kɛra cogo min na kalafili jaabi fɔlɔ minnu bɔra ko u b'a yira k'a fɔ ko siga t'a la fiyewu ko fɛn min ye Basiru Jumayi Faye ye ayiwa k'a ni jamana ɲɛmaaya ka kan wa ko a bɛnnen don a la sabula jama ye ale de sugandi ayiwa ko n'o kɛra wa k'ale jɛra n'a a ye ayiwa fɛn min ye Basiru ye ko a ka kɛ i y'a faamuya b'a la Senegali jamana ɲɛmaa ye dɔgɔkun furancɛ in kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ fɛnɛ fɛn min ye ayiwa Basiru Jumayi Faye ye ayiwa kɔni bɔra fɛn min ye jamana ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye
Macky Sall n'ale kan ka place di a mɔ a bɔra i y'a faamuya b'a la ka taa boli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka taa ɲɛsin a mɔ fo a sigiyɔrɔ la ka taa i y'a faamuya b'a la don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲini a fɛ ani ka tila ka dugawu k'a ye fɛn min ye a bɛna wuli ka bɔ place min na n'ale bɛna sigi yen nɔ ayiwa fɛn de don fɛn min na a ka gɛlɛn kosɛbɛ ayiwa sabula jamana bɛɛ lajɛlen ɲɛ jɔyɔrɔ bɛna kɛ ale de ye ayiwa fo ka taa se a yɛrɛ fɛnɛ ka manda bɛ ban waati min na ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra bonya kɔnɔna na a kɛra Senegali maaba caman ɲɛna ayiwa fɛn min ye i y'a faamuya b'a la an bɛ dugawu kɛ ala ka hɛrɛ ala k'o jigi i y'a faamuya b'a la Nigeria jamana kɔnɔna na fɛn min ye i y'a faamuya b'a la tribunal kɔni ye alamisa tɛmɛnen ayiwa gafe min b'a yira k'a fɔ maa 313 min minɛnen bɛ u bolo n'a kun yirala k'a fɔ ko o maa 313 ayiwa ko olu ni Boko Haram bolo bɛ ɲɔgɔn bolo Boko Haram ale ye tɔn min n'u ye i y'a faamuya b'a la Banyɛrɛ ye tɔn ye ayiwa n'u kɛn bɛ ka kabako bɛɛ lajɛlen da mɔgɔw kan i y'a faamuya b'a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nigeria dugu kɔnɔna na n'u b'a yira k'a fɔ ko olu ye diinɛ kɛlɛbaw ye ayiwa olu kɔni maa 313 min minɛna tribunal y'a yira k'a fɔ ko i y'a faamuya b'a la sɛgɛsɛgɛli fɛn kɛra k'a jirala k'a fɔ ko u nɔ tɛ ɲangili min kun taara ka ɲɛsin u ma ni k'u minɛ k'u datugu ka so la n'o de y'a ye k'a fɔ ko u ni Boko Haram mɔgɔw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ayiwa fɛn min ye sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na hali bi fɛn min ye binganni wale kɛbaa minnu bɛ Nigeria kɔnɔ nin waati in na n'u b'a la ka tɔɔrɔya cogo bɛɛ lajɛlen da u kan u bɛ se ka bɔ nin ko ninnu na cogo min na ayiwa ni maa 313 kɔni ninnu kɔni bilala ayiwa k'a jira k'a fɔ ko u nɔ tɛ a la ɲangili min kun taara ka ɲɛsin u ma ayiwa k'u lajɛya k'a bɔ a bɛɛ lajɛlen la Togo jamana kɔnɔna na fɛn min ye fanga sinamatɔw ye olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka bɔ k'a jira k'a fɔ ko ka jamana sariya sunba min bɛ yen n'u y'a faamuya bala jamana ɲɛmaa b'a fɛ k'a yɛlɛma don a la ko ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa fɛn min ye sariya sun ye a bɛ se ka bɔ yen cogo min na sabula ka d'a kan u ka jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko ni sariya sun kɔni labatora olu ka jamana kɔnɔna na fɛn min ye u ka jamana ɲɛmaa ye ayiwa kɔni bɛ kɛ kalafili min bolodalen bɛ u bolo o bɛna bɔ a dɔgɔkɔrɔ ayiwa fɛn min ye jamana ɲɛmaa kɔni a bɛ to i y'a faamuya bala jamana ɲɛmaa yala 2031 o dun ye fɛn ye fɛn min b'u ka jamana sariya sun sɔrɔ ayiwa an bɛ waati min na komi sisan nɔ fɛn min ye fanga sinamatɔw ye u bɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ yɛlɛma bɛ se ka don cogo min na cogo jamana kɔnɔna na nin waati in na fɛn min y'a faamuya b'a la jamana ɲɛmaa kɔni a bɛ k'i sɔn ayiwa nin ko kɛn bɛ nugu ni a ɲagaɲagajalen don waati bɛɛ lajɛlen la nin de bɛ da sigi an ka bi don kibaru la fɛn min ye Malibugu ɲɛmaaso a n'a ɲininikɛlaw sera ka fɛn min sɔrɔ aw ye kunnafonibɔlaw o de ye nin ye waati bɛɛ lajɛlen an b'o de fɔ aw ɲɛna dɔwɛrɛ tɛ anw bolo Maliba kɔ maa wɛrɛ tɛ bɔ fan wɛrɛ fɛ ka na jamana in labaara anw ye anw yɛrɛ de bɛ wuli ka baara kɛ yaasa an ka jamana bɛ se ka jɔ kuma an ka wuli ka baara kɛ k'an ka jamana jɔ a y'aw sɔrɔlen don Malibugu kunnafonidi siraw la ni Ala sɔnna aw tɛ fɔ aw jigi kɔ aw k'an bɛn